Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media jasiraw kan ka foli lase maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka tila ka ɲinafɛ ja in a k'a cari kosɛbɛ n'o de ka partager bi ye alamisa ye utukalo tile 21 san 2025 a don kibaru waatiw sera bakuruba fɔla ka ladana k'a fɔ Seydou Keita ni ale ye Mali ndolancila kɔrɔ ye a ka izini ani sikɔlɔ baarakɛlaw bɛnɛ baarakɛlaw ninnu ye san kelen tɛgɛnɔbila kɛ kunnafoni mina ɲɛfɔli kɛ a la Burkina Faso jamana a premier ministre ɲɛmɔgɔ a bɛ anw fɛ jamana in kɔnɔna na yan tile 3 tagama don a taara yɔrɔ dɔw lajɛ anw fɛ yan kunnafoni mina ɲɛfɔli kɛ a la bi nali san 2025 min n'a bɛna kɛ Tombouctou fɛ yen Décembre kalo tile 18 ka taa bila a tile 28 na a ɲɛbila baaraw kɛra an fɛ Bamakɔ yan kunnafoni mina ɲɛfɔli kɛ a la minisiriso min ka ca ɲɛsinnen bɛ du denbaya muso olu ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma ni a maɲɛma ye Mayiga Sina Damba a n'a jɛw o bɛ tile 3 sigi la min n'a fɛ ka kɛ maison de femme na an yɛrɛ kɛrɛfɛ Sabalibugu yan kunnafoni mina ɲɛfɔli kɛ a la an balimaw ninnu ye kunnafoni ye minnu mina lasaw ma Kanta Media jasiraw kan aw bisimila Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ dunya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye umra spécial o labɛnnen don aw ye Agence Kuba Voyage fɛ wagati bɛɛ lajɛlen na araba n'o bɛnna octokalo o tile 20 ma san 2025 Kuba Voyage ka umra kɔnfa filanan olu bɔra Bamakɔ yan k'u kunda Medine kan olu ka segini o bolodalen don ka bɛn octokalo o tile 31 ma san 2025 Agence Kuba Voyage a ka umraw a tɛ kɔtigɛ wagati bɛɛ lajɛlen na a kana ɲina septembre kalo o tile fɔlɔ o ka kɔnfa sabanan o bɛ bɔ yan o bɛ segin a tile 11 san 2025 Kuba Voyage fɛ ni umra spécial ba in a y'a jija aw ye nka yala Kuba Voyage i ni baara ɲɛdɔn kunnafoni daminɛna an b'a ladana k'a fɔ an ka ndolancila kɔrɔ Seydou Keita ale ani sikɔlɔ baarakɛlaw bɛnɛ sɛnɛbagaw ninnu jɛra ka san kelen tɛgɛnɔbila kɛ tɛgɛnɔbila min n'a kɛra minisiriso la minisiriso min n'a ka ca ɲɛsinnen bɛ an ka kasabiko olu ma nka nin baara mina kɔlɔsi minisiri min fɛ o ye sɛnɛ minisiri ye sera min sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin
Bolono blale filɛ ni benga mina sumbala sho tika ani bene senebaw ka jere jekulu ani apekam ni société SDA ni ɲɔgɔn o b'a fɔ ko ni sɛnɛfɛn kofɔlen nunu sɛnɛkɛba minnu bɛ ni tɔn nunu kɔnɔ u bɛna u ka ni sɛnɛfɛn kofɔlen nunu feere société SDA ma. Benga mino fɛn no min bɛ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ intéressé en premier parce que bon ni ka sɛnɛ kɛ k'a dɔn a bɛ san directement ka tila k'a transformer anw fɛ yan tuguni ka tila k'a feere anw fɛ yan an ka tila ka dun anw fɛ yen ça c'est vraiment o ye fɛn important ne bon a bɛ bɛɛ ni bɛɛ de intéressé parce que fɛn caman b'a kɔnɔna la. An ye sugu sɔrɔ an yɛrɛ kɛrɛfɛ sugu min ye Seydou Keita ka usine min bɛ se k'a to an bɛ se k'an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛma tulu bɛ bɔ an ka suma fɛn fɛn na bɛnɛ soja tiga o tuma na an bɛ fɛn bɛɛ kɛ walasa usine bɛ se k'a ka laɲini sɔrɔ ka se k'a ka baara kɛ hakilisigi kɔnɔna na sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka sɔrɔ ni u ka hakilisigi kɔnɔna na. Sɛnɛkɛla i bɛ k'i ka fɛn dan waati min na i k'a dɔn k'a fɔ ko wa mɔgɔ bɛ min b'a san déjà la o de ɲɔgɔn tɛ yen bon an tun bɛ k'o de laɲini a mɛnna profession agricole kɔni anw ta ye nisɔndiya dan ye ni baara nin bɛ dundu cogo min na k'a layɛlɛ sanfɛ cogo min na an kɔni an ka baara de y'o ye. Sɛnɛ ministri ka fɔ la Mali sɛnɛkɛlaw ka gɛlɛya fanba dɔ ye bayɛlɛmani ko ye nin bɛnga in bɛna kɛ sababu ye tiga ni bɛnɛ ani sunbala sɔ sɛnɛbaw u ka se ka u ka sɛnɛfɛnw feere u yɛrɛ kɔrɔ ani a ka bayɛlɛma Mali kɔnɔ yan. N'an ma sɛnɛfɛnw bayɛlɛma an fɛ yan k'a fɔ k'an b'a sɛnɛ dɔrɔn ka bɛɛ ta ka bɔ kɛnɛma ka taa feere kɛnɛma donc a nafa ka dɔgɔ donc n'an sera ka usines jɔ yan k'a bayɛlɛma non seulement a bɛ kɛ sababu ye denmisɛnninw u bɛ baara sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye produit min bɛ dilan an fana fɛ yan dumunifɛn minnu bɛ dilan a bɛ se ka kɛ dumuni sanuyalen ye a bɛ se ka kɛ sababu ye ka a sɔngɔ fana jigin sanni an ka taa ta kɛnɛma ka na n'a ye nin ye misali ye an bɛna a kɛ k'a lase an ka filière bɛɛ lajɛlen ma walasa sɛnɛ ka se ka don ba la jamana kɔnɔ. Nin bɛnga min ni bolono bilalen filɛ a la Mali sɛnɛkɛlaw ka jɛrɛ jɛkuluba bolofara min bɛ Bamako ani bɛnɛ ni tiga ni sunbala sɔ sɛnɛbaw ka jɛrɛ jɛkulu ni société SDA ni ɲɔgɔn cɛ a ɲɛsinen don ɲinansan in dɔrɔn ma nka u ka laɲini ye san o san u ka se ka nin bɛnga kelen kɛ min bɛ kɛ sababu ye sɛnɛkɛlaw ka feerefɛnw feere u yɛrɛ kɔrɔ jamana kɔnɔ yan ani société SDA bɛ fɛn minnu bayɛlɛma ka kɛ tulu ye a ka olu fana sɔrɔ a yɛrɛ kɔrɔ yan min nafa kunfɔlɔ bɛ se jamanadenw ma. Burkina ministri ɲɛmɔgɔ a bɛ an ka jamana in kɔnɔna na tile saba tagama don a taara ɲɛ da an ka kalanso dɔ kan kalanso min ni a bɛ se ko ni dɔnko kofɔ sira min sɔrɔ ka bɔ a tagama in na olu filɛ nin. Burkina Faso fanga ɲɛma ni o ye Burkina jamana premier ministre ye a sera conservatoire Balafaseke Kuyate la ka kɛ ni nɛgɛ kaɲa 9 tɛmɛnen kɔ ni sanga 30 ye. Mali seko ni donko kalanda koni foli ni ministre bisimilayilen kɔ Irim Taliba Jean-Emmanuel Ouedraogo ka fara u ka farikolo ɲɛnajɛ ministre kan Burkina Faso lasigiden an fɛ Mali la yan ani Burkina gouvernement maa caman wɛrɛw fo ka se conservatoire ko ɲɛnabɔlaw ma u ye u kunda yɔrɔ lajɛtaw kan min daminɛna ni ja ninnu lajɛli ni u ɲɛfɔli ye ministri ye ni o ye adamaden ladigiw dilanni ye nɛgɛ la conservatoire kalandenw fɛ o kɔ ministri n'a nɔfɛ jama sera ja dilanni kalanbaw ka yɔrɔ la ni o ye dɛsɛnkɛlaw ye u ye u sɛnsɛ fana ka don art plastique kalankɛyɔrɔ la o ɲɛfɔliw bannen kɔ Irim Taliba Jean-Emmanuel Ouedraogo Burkina Faso fanga ɲɛma taara i ɲɛda tuguni dɔnkili dɔɔni folikɛminɛw ɲɛdɔnni kalandenw kan yɔrɔ min na a bisimilayira ni nin foli sen ye conservatoire dɔnkilidala denmisɛnw ni a kalanfaw fɛ ka ministri ka taama tɔ diya a bolo nisɔndiya kɔnɔ a bilasira la Mali seko ni dɔnko kalanda maaw fɛ ni dunu ni bala ni tɛgɛrɛ ye ani ayasi jamanaw ka kunnawolo dɔnkiliw kan Irim Taliba Jean-Emmanuel Ouedraogo Burkina Faso fanga ɲɛma a bɔlen kɔ conservatoire Balafaseke Kuyate la a ye sira ta ni kana musée national la an ka jamana fɛnkɔrɔ marayɔrɔ a donnen Mali fɛnkɔrɔ marayɔrɔ la a ye i ɲɛda a kɔnɔna yɔrɔ caman kan kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna tariku dɔ bɛ fɛn minnu kɔfɛ Mali seko ni dɔnko la ɲɛfɔli kɛra ye minnu kan nin yɔrɔ fila in lajɛlen kɔ Burkina Faso fanga ɲɛma fɛ
a ye bonyamasegi foli kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ ka taa Mali jamanakuntigi yɔrɔ ni o ye Général d'armée Assimi Goïta ye ka daa ka cɛsiri ka Mali seko ni dɔnko la yakubayali la ni jamana ka yɛrɛya tɔ sinsini ye. Hakilina jiginna Irim Taliba Jean Emmanuel Ouedraogo Burkina Faso fanga ɲɛma bɛ tile 3 taamana an fɛ yan nɔ Mali ni Burkina ka bolodi ɲɔgɔnma okumu kɔnɔ min sen fɛ fɛɛrɛ caman bɛna bila sen kan AES jamanaw ka yɛrɛya ni bɔnɔgɔla tɔ ka sinsin. Mali seko ni dɔnko n'an k'a ma ko biennale ɲinata mina kɛ Tombouctou olu fɛ ka sanga o de ma a nundun baaraw kɛra an fɛ Bamakɔ yan CCB kɔnɔna na min ni biennale yɛrɛ bɛna kɛ Décembre kalo tile 18 ka taa bila tile 28 Tombouctou ale la sila min sɔrɔla ka bɔ ni nundun baara in kɛnɛ kan CCB kɔnɔna na olu filɛ ni Biennale bena ɲɛda kura di Tombouctou ma Tombouctou ka denw ka fɔ la an ka coordination yi cercle 13 min ye Tombouctou mara cercle ye u bɛɛ ka mɔgɔ 3 représentant bɛ an ka bureau la donc an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka commission sigi walasa an ni ministère an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa activité ɲɛbila in a ka se ka kɛ réussite aw yɛrɛ y'a ye jama bɔra cogo min vraiment nin jama in bɔra cogo min an b'a fɔ fɛn caman wɛrɛ bɛ kɔfɛ Tombouctou ta bɛna diya ni nin bɛɛ ye. Tombouctou jaw ani seko ni dɔnko yiralen jama la o bɛna kɛ sababu ye ka Tombouctou nafasɔrɔ siraw yiriwa o de ye a to Tombouctou marayɔrɔ 13 bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan Tombouctou marabolo ɲɛmaa ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka I jɔyɔrɔ fa. O Tombouctou ka fɛn fɛn bɛ yan minnu bɛ Bamako minnu bɛ Tombouctou minnu bɛ Mali fan wɛrɛ minnu bɛ diɲɛ fan wɛrɛ a bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin y'i kungo ye. Président ye bɛɛ de wele wa gouverneur yɛrɛ fana ye bɛɛ wele bɛɛ k'i yɛrɛ retrouver a kɔnɔna na aw ka pour que nin ka kɛ koba ye. Anw delilen don hébergement la anw delilen don hospitalité la nin tɛ ko kura ye anw bolo mais an kan ka min dɔn min kɛ seulement k'a yira mɔgɔw la kan nin tɛ ko kura ye an bolo. Dɔnko ni seko ministre ye ɲɛbila baara sigikun ɲɛfɔ. Ministre hakɛ min bɛ baara kɛ biennale kan bi a min kɛra ministère Tambo donc an bɛ gouvernement bɛɛ fo u ka engagement na an bɛ kɛnɛ min kan bi olu ka kɛnɛ de don an ye réunion kɛ ministère la an y'a hakilina yira an ko an b'a fɛ ka biennale lancer Bamakɔ yan pour que parce que biennale national de ye pour que bɛɛ k'a dɔn région bɛɛ k'a dɔn ko n bɛ sen na u ko ko olu pɛrɛlen don a diyar'u ye k'u b'a fɛ prélancement ye a ka kɛ koba ye olu de ye artistes invité olu de ye chorégraphie ninnu bɛɛ kɛ parce que nin b'a yira k'a fɔ ni Tombouctou biennale jara ka ban parce que ni Tombouctou ka wulila ka jɔ ka biennale k'u ka ko ye ka ban je crois que a tɔni min tora an kan ka se k'an jija o la k'u dafa danaya ni jamanakuntigi ni gouvernement ye danaya min ta ka da Tombouctou kan k'anw bila ci la pour que wasa bɛ se ka sɔrɔ terenya bɛ se ka sabati donc n hakili b'a la a bɛna kɛ wagati ye malidenw bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ faamuyali bɛna na Mali bɛna diya. Tombouctou biennale ɲɛbila baara kɛnɛ kuncɛra ni Tombouctou ka seko ni dɔnko bolola baarakɛlaw ka fɛn dilannenw yirali ye jama la ko nin ye fɛn fitinin ye a ko la. Tile 3 sigi bɛ sen na min daminɛna kalo tile 20 a b'a la ka kɛ maison des femmes na anw fɛ Sabalibugu yan minisiri min ka ca ɲɛsinnen bɛ muso du denbayaw ma n'o ye Mayiga Sina Damba ale tun bɛ kɛnɛ kan ye nin bɛna kɛ tile 3 sigi min n'a bɛna nafa kɛ ka ɲɛsin an baw ani an balimamusow ma yiriwa o siraw kan sira minnu sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye. Minisiriso min ɲɛsinnen don musow denw ani denbayaw ka lahalayaw ma u y'a kanu ka hakili jagabɔ kɛ jamana kɔnɔ ka ɲɛsin musow ani denw ni denbayaw ma yaasa hakilinaw ka sɔrɔ minnu bɛ se k'u dɛmɛ ka baara ta ka ɲɛsin u ma ani min b'a to musow ka yiriwa denmisɛnw ka lakana ani duw ka sinsinni olu bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na kulu min sigira o kama n'o ye commission d'organisation ye olu ye gafe dilan kalo 2 kɔnɔ n'o ye terme de référence ye u ye baaraw mɔ ka kɛ kulu 5 ye min kɔnɔ o ye jumɛn ye muso ka yiriwa ani genre ani denmisɛnninw ka lakana anu bɛ kɔlɔsi cogo min na fo ka taa se duw ka yiriwa ma
ani gɛlɛya minnu bɛ ɲangata wale minnu bɛ taa ka musow sɛgɛrɛ hakaja ka cɛw yɛrɛ sɛgɛrɛ n'an ko ma ko violence basée sur le genre ka hakili jagabɔ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma ni ka hakili jagabɔ ka ɲɛsin kulu wɛrɛw ma fɛn mun tɛ nin kulu naani kɔnɔna na i n'a fɔ sisan nɔ muso minnu bɛ taa sanubɔyɔrɔ la denmisɛnninw minnu bɛ sanubɔyɔrɔ la gɛlɛya jumɛn b'u kan ani sigida lakanani koɲɛw ka ɲɛsin wagati yɛlɛma tacogow ma ka ɲɛsin kɛnɛya cogoyaw ma question transversale ni fɛn caman bɛ a kɔnɔna na min tɛ kulu naani fɔlɔ ye min fɔra donc baara kɛra o de kan kabini an y'a daminɛ an y'a kanu mɛnna ka région bɛɛ la nati Bamakɔ yan nɔ an n'u ka sigi ka fɔ kɛ ka ɲɛsin ni lahalaya ninnu ma musow denmisɛnw ani denbayaw an bɛ se ka mun de kɛ bi yaasa yɛlɛma ka don an taabolow la an bɛ se ka mun de kɛ bi denmisɛnninw bɛ se ka lakana cogo min na an bɛ se ka mun de kɛ bi musow bɛ se ka u jɔyɔrɔ fin cogo min na jamana jɔli la du jɔli la sigida jɔli la donc hakili jagabɔ bɛna kɛ nin bɛɛ lajɛlen de kan. Kucala Sikaso San o maraw y'u ka sigi kɛ u ka yɔrɔw la olu bɔlen kɔ a la mara tɔw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ sigi in na. An nisɔndiyalen don ka nin kɛnɛ in sɔrɔ ka na an ka hakilinaw di gouverneur ka représentants bɛ yan muso ɲɛmɔgɔw bɛ yan an ka dugutigilakaw bɛ yan an ka laadatigiw bɛ yan alors service technique bɛ yan donc o tile saba hakili falen in kɔnɔ an bɛna bɔ ni gafe minnu bɛ a to plan national de promotion des femmes l'enfant de la famille u ka se ka dilan cogo min k'o di k'o kɛ gouvernement ka baarakɛminɛ ye. Sifinw ka kulu n'o ye parlement des enfants ye o ɲɛmɔgɔ tun bɛ kɛnɛ kan jɛrɛ in kuntagala ye tile 3 ye. Kanta media filɛbagaw nin bɛna danse kɛ a ka bi don kibaru la min lasara balimakɛ Abdulayi Kanta fɛ Kanta media jasiraw kan ka ɲinafɛ janya ka cari kosɛbɛ Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yirana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.